Sanji ko kibaruya hukumu kɔnɔna la, dɔgɔkun tɛmɛlen août kalo tile 25 kana bila septembre kalo tile fɔlɔ la, a yirala k'a fɔ ko ji ye walankatali ko 4 kɛ, ko sanpɛrɛn jiginna yɔrɔ dɔ la, so 156 ko olu binna. An balimaw aw bisimila an baliya cogoya kunnafoni kɛnɛ kan. Ni kunnafoniya ninnu lasera ka kɛ ni septembre kalo tile 4 ye, comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes ni olu ka baara ɲɛsinnen don kasarako olu kunbɛnni ma. Olu ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye kɔnɔna la, a kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ ka daminɛ août kalo tile 25 kana bila septembre kalo tile fɔlɔ la. Ka jateminɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka ta août kalo tile 25 la kana bila septembre kalo tile fɔlɔ la san 2025 ko sanji ye walankatali ko 4 kɛ Mali kɔnɔna la, ko sanpɛrɛn jiginna yɔrɔ dɔ la, ko so 156 olu binna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kunnafoni kura ninnu faralen sanji kunnafoniya tɔw kan, o hukumu kɔnɔna la, u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kabi ka samiya daminɛ kana bila septembre kalo tile fɔlɔ la, ko sanji ye walankatali ko 42 de kɛ Mali kɔnɔna la, sanpɛrɛn ko o ye jiginko 7 kɛ, fiɲɛkolonbaw olu ye ciko 4 kɛ. Mɔgɔ 23 olu bɔnɛla u nin na, mɔgɔ 34 olu joginna. So minnu yɛrɛ fɛnɛ binna sanji fɛ, olu bɛ so 1200 ni so 4 na. O sababuya la ni waleya ninnu dekun sera ga 2621 ma. Ni o bɛ se ka taa maa 20,296 la. Jamana ɲɛmɔgɔ olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛla olu somɔgɔw ma, wa fɛnɛ ka tila ka nɔgɔya da kɛ ka ɲɛsin maa jugunenw ma. Jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka cɛsiriw fanga bonyalen don kosɛbɛ walasa ka mɔgɔw ni lakana, ale ni maa minnu bɛ ni nin dekun ninnu tara ka ɲɛsin u ma ka se ka don u jigi kɔrɔ. Ko wa fɛnɛ mun ye baloko ta fanfɛla ale ni u mago ɲɛ fɛn wɛrɛw minnu tɛ hali balo ye, ko o bonyaw bɛ ka kɛ Kulikoro marabolo kɔnɔna la, ale ni Kidal, Nioro ani Bamako yɛrɛ kɔnɔna la. Ka ɲɛsin mɔgɔw ma, sanji ye dekun lase minnu ma, so binw fo ka taa se ko wɛrɛw ma. Walasa ka sanji n'a kasaraw ka olu dɔgɔya, jamana ɲɛmɔgɔw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn minnu kɔni ye so minnu ka surun kɔdabolow la, ko olu ciliw bɛ sen na. Ale ni maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni u bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kɛ, walima ka faso baaraw yɛrɛ kɛ fufalaki, ko olu yɛrɛ fɛnɛ ka wulikajɔ caman bɛ sen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet kɔnɔna la mun ye les mois citoyens ye. Ale ni ka kunnafoniw cari, mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogoya min na arajo siraw fɛ fo ka taa se jabaranin siraw ma, ale ni kunnafonidi sira tɔw. Hali bi u ka sɛbɛn kɔnɔna la, u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko samiya kɔni bɛ ka taa a ta cogoya la, ko nka mun kɔni ye septembre kalo mun jɔlen filɛ nin ye, ko o ji yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna caya kosɛbɛ. Ko wa fɛnɛ ko ji ka walankatali ko o farati bɛna bonya kosɛbɛ. Ko wa septembre kalo tile 10 fɔlɔ, ko kɔbolow fo ka taa se babolow ma ko olu ji bɛna yɛlɛn kosɛbɛ. I n'a fɔ an b'an da se u ma kɔrɔlen cogoya min na, o dɔw kɔni ye ka aw mabɔ yɔrɔw la minnu ye kɔdabolow ye. Ale ni jisigi yɔrɔ kare kɔnɔnaw la, ale ni sirabankanaw la, yɔrɔ minnu bɛ ni u ji bɛ yɛlɛn ka dama tɛmɛ ko mɔgɔw ka o sira ninnu ye k'u to yen nɔ. Telefɔni labaarali san jukɔrɔ ka o baaraw dabila, ale ni fɛn min kɔni ye ka to ka maga filijurumafɛnw na, kuranmafɛnw na ko ka olu fɛnɛ dabila. Ko sanjiba kɔni mana wuli mɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ ka u kun don sow kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yirikɔrɔlaw ye k'olu to yen kosɛbɛ, sabula ni mɔgɔ bɛ yiri kɔrɔ, o sanpɛrɛn jigi farati ka bon. Ale ni ji sanfɛ bolilaw ko olu fɛnɛ ka u janto kosɛbɛ ji sanfɛ boli o sariyaw la, walasa adamadenw olu ni u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da kulo kan, ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.